ma arahimi o lahara ne ne kirangarin ne ciki mu'ambe naka warti sigi fiyo do biya da kuma mu tirala bulu warda o tira kono wasota arahimi ke to do be ni asebe arahimi she ke me alibi ro fla alibi ya rahim ya rahim ya rahim ni na telefon bi so ya rahim o ba ni fo ya rahim ni asebete she ke me fla alibi ro fla ni arahim sebo to la ni ba fe warka sigi ko sebe to sene to sene wal makini sene c'est-à-dire daga ju quoi il va fonfon anashi fonfon daga ju la ngara mo to ka du ala kan mana da mo min be na bolola na volo tisigi na bolola na volo tisigi mana wala soro doro wa so atara fiu ngara mo bi jija ni jiri wo kono jiso jiri wo kono ji ni oso ube jungoro ji alfoko ji la baye jungoro lay jungoro ji wala jungulu am saka ke oy ma be kaka watti si hanni go be tegala ala hemi ko ni ko na Drama kini ni sura bisi. Lote abeo. Nu ya shurika ani ka sura taben miliyon makle kona bita koy. Inna sabanna ma asaban. Summa shakakna al-arda. Abu korodo. Ni jibo kan kuluso. Ala de koti. Ni ji bodu koloka ka tla ka du kolo so o du ko so simon mi fale ni ayay hanni bi miliyari soro kile kono nu ye nu shurika ka ta do wulu jila ube ji wuyunda ji mi mi wo yokati me ka ta do e angara mo ika soro ta ka ke miliyoyi do modu ngai ni saka deli ati yela mafiyo wal matabati yada o dalu ko bonye o ketu dobe angara mo ka ni buguri jenja ngam no wana kan nashini furfuru ka buguri jen noni nai kan nashini furfuru ka abla ni buguri jenja la wati nai soroka amu ta ka ke kida kono to bati yada na to dobe wala ka kata anda tisambe donc ni ko akan na fulu kata angara mo ya tane buguri je tige brigi o tige ka ko ba cheni maile menunu ndoni ka kla ka sabali ka alamine ikafsani munu ma doye kanunu don ka sabali ka kuni yere ima cheni kenai o fara baraji ka bo haliseli parce que ni c'est là ka suni mo sanitation islam zat be ko ko ni sini ni suwe nga andat na se o yoro nduma avec dem se mun le dem to be ni ne ma se o do lay manga ka ala kan mana dama hal kono boli mo min kono kala jisma churr na ara himi mi dro ga sura jora kol force do abi joka muso min kono be wuli wati be muso kono be che wati be kono be che abera himu sebe dro ou be mun yere be no ti bien soro parce que kono mana ni muso ka be gati ka to kono be che ara himu sebe dro ke ma flan do flan ni ya sebe wala ni tija jege manoko ni muso bolo na jila akalla da wati bi jega manoko ni
mais a bɛ kɛ manɔgɔ kɛnɛ ye muso den sɔrɔ bali tɔrɔbu tɛ min na kɔni arahimu sɛbɛ dɔrɔn muso dɔw bɛ yen aw bɛ hakɛ to n'u ni cɛ gɛrɛla ɲɔgɔn na dɔrɔn lawa bɛ bɔ u la donc o arahimu in b'i jɔ dɔrɔn n'i ye arahimu in kɛ a tɔgɔ ye di jɛgɛ manɔgɔ la n'a y'a dun kalo min b'i da o kan a b'i jɔ o ye arahimu ye o bɛ lasago dɛ o bɛ lasago wa den ti kɛ dangadenya a ti kɛ fa dusukasiden ye dɛ non laada kɔnɔna na muso b'a a tɔgɔ ye di laada kɔnɔna na muso bɛ manɔgɔ in dun hali n'a y'a sɔrɔ ko dabali dɔ de bɛ muso in farikolo la min b'a bali k'a ti den sɔrɔ ou bien fura dɔw yɔrɔ pikiri caman bɛ yen bi vaccin caman bɛ yen i b'a ta a bɛ a tɔgɔ ye di a bɛ muso denkisɛ bɛɛ faga o de la waati bɛɛ n bɛ dɔgɔtɔrɔso la a ye ne kungo ci ban pikiri caman bɛ k'i la an karamɔgɔ dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ minnu bɛ ka kɛ o t'a dɔn fo ka dugukolo meleke farafin ye sɛnsi de ye o tubabu bɛ fɛn kɛ aw ye min ma o t'a ɲɛfɛ farafin ye sɛnsi de ye donc n'i ye suruku ye ba banabaatɔ nɔfɛ a tɛ ne minɛ tɔ kɔni dɛ n'a binna a b'a dɔn aw ni ala cɛ tubabu b'a to a ka tubabuya la ka fɛn dilan ka di aw ma ko n'a y'o kɛ a bɛ fanga sɔrɔ fɛn minnu b'a fɛ aw ka ban waati bɛɛ a bɛ dɔgɔtɔrɔso la a lajɛ ta pikiri ninnu bɛ i ta tiɲɛ dɔ don impuissances b'a la yen muso denkisɛ fagaw a bɛɛ b'a la mais a ka ca ala fɛ n ye nin fɛn min fɔ nin ye arahimu n'i y'a kɛ jɛgɛ manɔgɔ la k'a tobi k'a dun hali n'a y'a sɔrɔ ko denkisɛ t'i fari la muso ka jour kɔnɔna na n'a ye jɛgɛ manɔgɔ in dun laada min bɛ na muso la o laada bɛ banajugu ninnu bɔ a farikolo la kalo min bɛ da kan n'o tɛmɛna ka kalo filanan tɛmɛ a kan a bɛ den sɔrɔ o ma yɛlɛma dɛ o ma yɛlɛma fiyewu.